ni an sigilen ye an ka kɛnɛ mandi kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye sɔgɔmadolo o taku filanan baro kɛnɛ dun kunnafoni kɛnɛ dun ɲɔgɔn bilasirali kɛnɛ fana dun ni an sigilen ye an bɛ aw fo ka walima dɔ kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 Maïden Senkola Mamadou Fofana Kadafi sɔgɔmada in na an bɛna kana kumaw dalaminɛ kuma minnu ni an ye a sɔrɔ an fa la ani an mɔkɛ ani an taama ɲɔgɔn kɔrɔ ni o ye Baba Modibo Keyita ye Ala ka hinɛ a la a ka yafa an ma a ye laseli dɔ kɛ ka bɛn ni san 1963 o kɔlenkɔlen kalo n'o ye san kalo 12 ye o tile 28 dun laseli a nana kana a kɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔ senfɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ min ni o bɛ cakɛda ko fɔ cakɛda min tun bɛ an fɛ yan ni a tun bɛ wele ko Somiex ni o bɛ makofɛnw olu dɔnni ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ ani ka dɔnni ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ka u kofɔ an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kunnafoniw k'olu dalaminɛ ka jamu in lase aw ma Barabo komi jagokɛla don a bɛ Bamako yan suguba la an b'a fɔ ka walima dɔn dantɛ foli min na Mamadou Fofana Kadafi an ka taa. Le communiqué publié mardi dernier par le Bureau politique national. Bureau politique national n'o ye parti ɲɛmɔgɔyaso ye ale ye communiqué dɔ kunnafoni cari tarata tɛmɛnen. Avait sévèrement stigmatisé les détracteurs des structures commerciales de notre pays. O kun kɛra sababu ye maa minnu ye an ka cakɛdaw lagosibagaw ye cakɛda minnu bɛ jagoko nasira fɛ a laseli tun magara olu kan. Et demandé aux militants de déjouer par une vigilance accrue. Laseli in fana tun bɛ a ɲini tɔndenw olu fɛ k'u ka u janto u yɛrɛ la fɔ ka taa se a dan na ka u yɛrɛ kɔlɔsi. Les manœuvres et les calomnies des spéculateurs qui avaient fait de la Somiex leur cible. Ka u yɛrɛ kɔlɔsi koma yɛlɛmɛ walew la ani munafigiya kumaw ani maa minnu bɛ yen ni olu ye fɛn bɛɛ nege minɛbagaw ye olu minnu tun ye Somiex kɛ u ka fɛn minɛta ye u ka fɛn tiɲɛta ye. S'adressant hier aux responsables de la société malienne d'importation et d'exportation. Kuma talen na kunun ka a ɲɛsin Somiex a ɲɛmɔgɔw ma. Réunis autour du camarade Oumar Ly, directeur général. Mɔgɔw faralen kun don ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ min koli o kun ye Oumar Ly ye ni ale ye foroba lasinikɛla ye n'an ko ma ko directeur général Somiex kunna. Le secrétaire général de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA o foroba kalatigi ni o ye secrétaire général ye. Le camarade Modibo Keyita. Taamaɲɔgɔn Modibo Keyita. A réaffirmé à cette occasion. O sababu la a y'a perepere ko. Le caractère irréversible de l'option socialiste du parti. Jɔsen min bɛ parti la ni yɛlɛmacogo tɛ a la a ye perepere di ka ɲɛsin o ma. Et mis au pilori les saboteurs et détracteurs de la Somiex. Maa minnu bɛ yen ko olu ye Somiex jugu ye ani mɔgɔ minnu ye a lagosibaw ye a ye olu bɛɛ lajɛlen gwan u kamana na. Qui se font les complices conscients ou inconscients des impérialistes. O maa minnu ni olu bɛ ka u yɛrɛ kɛ fanga jugu tigilamɔgɔw olu jɛ kɛ ɲɔgɔnw ye minnu bɛ a dabɔ a kama ka kɛ ani minnu yɛrɛ tɛ bɔ a kalama kɛtɔ fɛ. Cette réunion à laquelle assistaient également les cadres de la coopération. O lajɛw fana senfɛ dafa ɲɔgɔnya kulu min bɛ yen n'o ye coopération ye o ɲɛmaw fana tun bɛ kɛnɛ kan. Ainsi que M. Amassire Ndouré, ministre du Commerce et des Transports. Amassire Ndouré ni ale tun ye ministre ye ministre min ka baara bɛ ɲɛsin jagokow ani adamadenw n'u bolofɛn dɔnnenw ma o fana tun bɛ kɛnɛ kan. A permis au chef de l'État, secrétaire général du parti. O kɛra sababu ye jamana kuntigi ma ni ale ye tɔn foroba kalatigi ye n'an ko ma faransikan na ko secrétaire général. De renouveler à la direction de la Somiex la confiance du parti. K'a ka danaya kuraya ka ta ka ɲɛsin Somiex ɲɛmɔgɔyaso ma parti ka danaya kɔni. Il a notamment déclaré. A y'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko. Chers camarades de la Somiex. Taamaɲɔgɔn kanulen minnu bɛ Somiex kɔnɔ. Et camarades responsables des coopératives de consommation de la ville de Bamako. Ani taamaɲɔgɔn minnu bɛ yen ni o bɛ kulu kofɔ kulu min ye mako ɲɛbagaw ka kulu ye Bamako yan n'o ye coopérative de consommation ye. J'ai tenu ce matin à vous rencontrer. N ye a laɲini sɔgɔmada in na ne ni aw ka ɲɔgɔn ye. J'ai visité la plupart des magasins. N ye magasin fanbaw n taara ka taa ɲɛ da olu kan. De vente et des magasins de stockage. Magasin minnu ni minɛnw bɛ taa mara olu kɔnɔ ani magasin minnu bɛ yen ni sanni feere bɛ kɛ u kɔnɔ. De la Somiex. Ni o ye Somiex taw ye. Et ce matin. Ani bi sɔgɔmada in na. J'aurai une séance de travail avec les responsables. Ne na kumaɲɔgɔnya sɔrɔ ka bɔ ɲɛmɔgɔw yɔrɔ. Tant de la direction au point de vue gestion que des responsables syndicaux et politiques de l'entreprise. Ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ mara kunna ni olu bɛ na
ɲɔgɔn ye ani ɲɛmɔgɔw minnu ni olu ye lafasalitɔn tigilamɔgɔw ye ni o ye syndikaw ye fo kana a ɲɛsin fana minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli kunna ni o ye a politikimɔgɔw ye cakɛda in kunna. Je m'adresserai donc d'une manière générale aussi bien aux camarades responsables, dirigeants des coopératives de consommation que de la SOMIEX. Bakurubaya la n bɛna n ka kuma ta ka a ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔ minnu ni olu de bɛ ka SOMIEX ka a ɲɛminɛ ani ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ni olu bɛ sɔrɔ kulu olu kunna min bɛ makotigiw kofɔ n na kuma fɛnɛ ka ɲɛsin olu fana ma. Pour leur réaffirmer une fois de plus walisa ka perepere latigɛ u ye ko kura. Que l'option que notre gouvernement plutôt que le parti l'Union soudanaise RDA a faite librement. Ka jira u la k'a fɔ ko an ka tɔn ni u ye Union soudanaise RDA ye u ye jɔsen min ta a ye o kɛ kanabila de kɔnɔna na. Et par l'adhésion de toutes les couches populaires. Ani bɛɛ lajɛlen fana de ye i sen don a la kanabila kɔnɔna na faso jama bɛɛ lajɛlen. Le 22 septembre 1960. San 1960 ani 60 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9nan ye o tile 22nan don. Est une option irréversible. O ye jɔsen ye falencogo tɛ min na. Et que quelles que soient les difficultés que nous pourrons rencontrer. Wa gɛlɛyaw mana kɛ a sugu o sugu ye an bɛna minnu ye an ɲɛna. Il ne sera pas question un seul instant de revenir en arrière, de reculer. Wagati kelen si tɛna na ye a la wagati kelen si tɛna na kɛ a la ko an na segin an kɔ ko k'a fɔ k'an b'an kɔtɔrɔma bɔ o tɛna kɛ. S'il y en a qui peuvent spéculer sur des précédents, s'il y en a qui peuvent croire un seul instant. Mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kumamugu fɔ ko tɛmɛnen dɔw kan nka ni mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka miiri wagati kelen pe kɔnɔna na. Que certaines difficultés vont nous obliger à reviser notre option. Ko gɛlɛya dɔw de bɛ yen minnu bɛna kɛ sababu ye an ka segin an ka jɔsen kan. Eh bien, je tiens à leur affirmer. N bɛ a fɔ u ɲɛna ka jɛya u ye. Que tant que nous serons à la direction de l'Union soudanaise RDA. Damanta an kɔni bɛ Union soudanaise RDA ɲɛmɔgɔya la. Tant que le bureau politique actuel sera en place. Damanta bureau politique min bɛ yen ni o ye parti ɲɛmɔgɔyaso ye damanta o kɔni sigilen don. Tant que le peuple du Mali continuera à nous faire confiance. Damanta Mali denw Mali jama de bɛ ka taa ɲɛ ka danaya kɛ an na. Et tant que ce peuple unanimement par la voix des diverses couches de la population n'aura pas lui-même décidé de revenir sur son option. Damanta o jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen bɛnni a kan foroba jama olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o faso jama yɛrɛkun ni o m'a latigɛ k'a fɔ ko a bɛ segin kɔ ko ka segin a ka jɔsen kan. Eh bien, nous irons toujours de l'avant et notre économie socialiste ne fera que se renforcer. O de la kɔni tuma bɛɛ lajɛlen na an na taa ɲɛ an ka jamana a sɔrɔbolo dɔ de bɛna fara o kan tuma bɛɛ lajɛlen na sɔrɔbolo min ni o sinsinnen don fanga ani sɔrɔ yɛrɛ forobayali kan. Cela, Ola, il est bon qu'on le sache. Adjelen do anko don. Qu'on s'en convainque une fois pour toutes. Anka da ola siècle bada. Parce que s'il y a une ville où les ragots vont leur train, où l'imagination est fertile pour lancer des idées qui ne reposent sur aucune réalité, c'est bien la ville de Bamako. Kadaka naya soroka foko dugube. Dugube yelena tanyini na ulube utasoro. Ni bisikili yere fanga kabun. Walsa ka hakilina unchari. Hakilina munu ni olu jusigilente tien fanchikan. Sigate ala oye Bamako dugude. La population de Bamako est gâtée. Bamako kono mogo tienendo. Elle est choyée. A kono mogo ye munu janye taraka danye kan foka damateme. J'ai parcouru la 6e région. Ne jamana kafobolo worona ne o bela jelen yala. La région de Gao. Gao kafobolo a région. J'ai été dans tous les cercles. Ne tara marabada ou bela cercle ou bela. J'ai été dans la plupart des arrondissements. Sigida ou fambao ni ou arrondissement ou yentara o fambao fenana. Eh bien, j'ai été frappé. Ah, tiena magakera nekan. Par l'engagement réel, sincère. Ka asababu ke chesri lakika. De toutes les populations, qu'elles soient blanches ou noires. Mimbe bo sigida mgo uluyoro. Akera far diamantigu yo, akera far fimantigu yo. Nomades ou sédentaires. Munu be kafoko ulu sigilembe yorokele ane munu be tumanulu be bo unona. J'ai été frappé par la grande confiance. Danaya ba mimbe ufe o magara nekan. Qu'elles ont pour le parti, pour le gouvernement. O danaya mimbe ufe ka nyasin parti ani gouvernement no e fangay. Et j'ai été frappé également par l'enthousiasme avec lequel elles ont accueilli les réformes. Oye nisodia ba mi ni unana kana yelemalu kumbe ni o nisodia mi. Surtout la création de la SOMIEX. Zanko SOMIEX sigili 5 ans. Dont ils ont pu mesurer sur place les effets bénéfiques. O min sigili 5 ans ou sera ka o nafa ko o don yoroni kelen. Parce qu'ils peuvent trouver à leur
leur disposition à l'heure actuelle. Ka da kan u bɛ se nin tuma in na ka fɛn minnu sɔrɔ u bolo kɔrɔ. Les articles de première nécessité. O ye minɛnw ye minɛn minnu ni mako bɛ jɔ fɛn minnu na fɔlɔfɔlɔ la. Quelquefois moitié prix ou 2/3 prix. Cela, il était bon que vous le sachiez. Tuma dɔw la tilancɛ o bɛ sɔrɔ walima tuma dɔw la fana n'i y'a tila 3 ye 2 ɲɔgɔnna o bɛ sɔrɔ. O la a ka fisa aw ka o dɔn. Des populations que demandent-elles? O sigida mɔgɔw u bɛ ka mun de ɲini? De la Cretonne. U bɛ ka baki o de ɲini. De la percale. U bɛ percale de ɲini na. Elle parle de Guinée. Guinée tol. Du sucre. Sukaro. Du thé. Du riz. Malo. Du mil. Ɲɔ. Ces populations, dès l'instant qu'elles ont ces articles de première nécessité. Ni sigida mɔgɔw ni u ye nin fɛn ninnu sɔrɔ makoɲɛ fɛn minnu dana tigɛlen filɛ n'u ye nin sɔrɔ. Sont satisfaits. U bɛ nimisi wasa. Eh bien, à Bamako. Nka Bamako yan. Il y a des maisons en dur. On continue à en construire. O la Bamako yan so dɔw bɛ yen minnu jɔlen don ciment na hali bi mɔgɔw bɛ taa ɲɛ ka cimenceaux jɔ. Les commerçants, les fonctionnaires, les travailleurs, il s'agit d'aller dans les limites extrêmes de la ville. Jagokɛlaw ani foroba baarakɛlaw ani baarakɛla tɔw i dan tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn i ka taa fɔ dugu dan na. Pour voir surgir d'un peu partout des maisons en dur. Walasa ka a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ cimenceaux olu bɛ ka jɔ ka wuli. Appartenant à des fonctionnaires, à des travailleurs, à des commerçants. Minnu ye jagokɛlaw ta ye minnu ye foroba baarakɛlaw ta ye ani baarakɛla wɛrɛw. Mais malgré tout, on continue à se plaindre. Nga o n'a ta o ta hali bi mɔgɔw bɛ taa ɲɛfɛ ka kumaw fɔ kuma minnu ni o ye ban ani murutili kumaw ye ni o ye nisɔngoya kumaw ye. Malgré tout, on continue à prêter une oreille attentive à ceux. O n'a ta o ta taa bɛ kɛ ɲɛ ka tulomajɔ kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu. Qui dans leur pays ont fait une option tout à fait contraire. Olu ka jamana kan olu ye jɔsen ta min ni an ta tɛ kelen ye. Qui consiste à l'exploitation de la majorité de la population par une minorité. Olu ka jɔsen o ye jama fitinin dɔ ka jama fanba bisi ka o tɔnɔbɔ. Et qui continue à faire écraser cette majorité. Wa o jamakulu fitinin o bɛ taa ɲɛ fɛnɛ ka jama fanba k'o cɔngɔ k'o tereke. Par la puissance d'argent d'une minorité. Ka sababu kɛ wari sebagaya ye sebagaya min ni o bɛ bɔ jamakulu fitinin dɔ yɔrɔ. Il s'agit de circuler à Bamako pour voir. I dan tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn ka munumunu Bamako kɔnɔna na walisa k'a ye. Les rues bitumées. Goudron dadalen bɛ sira minnu kan. D'autres rues qui le seront. Sira wɛrɛw fana bɛ yen goudron bɛna da minnu kan. De voir un peu partout des fontaines installées. K'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko worobinaw donnen don yɔrɔw la. De voir un peu partout. K'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ. L'éclairage électrique. Courant donnen bɛ yɔrɔw la. Et de voir un peu partout. Ani k'a ye fan bɛɛ fɛ. Des climatiseurs et des frigidaires. Climatiseurs ani frigow olu bɛ fan bɛɛ fɛ. Et ce sont des commodités. Ninnu ye makamafɛnw de ye. Que les populations de la 6e région en particulier. Kafo bolo wɔɔrɔnan jama mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Et des autres régions en général. Ani jamana kafo bolo yɔrɔ wɛrɛw ni o ye région yɔrɔ wɛrɛw ye bakurubaya la. Ne connaissent pas encore et cependant. Olu ma min dɔn fɔlɔ nka o n'a ta o ta. Elles ont droit à ces commodités au même titre que les populations des autres régions. O kafo bolo tɔ ninnu no olu ye région ye olu ni a ka kan i n'a fɔ Bamako ni a ka kan cogo min na. Parce que comme les populations des autres régions. Ka d'a kan i n'a fɔ kafo bolo tɔ ninnu o sigida jamaw bɛ cogo min na ni o ye région tɔw mɔgɔw ye. Elles se sont battues. Olu yɛrɛ fana ye kɛlɛ kɛ. Elles ont lutté. U ye u cɛsiri. Elles ont souffert. U tɔɔrɔla. Elles ont accepté des sacrifices. U sɔnna ka u yɛrɛ di. Pour que notre parti triomphe. Walasa an ka parti ka se sɔrɔ. Et pour que nous ayons aujourd'hui la direction des affaires du pays. Walasa bi an ka se ka jamana ɲɛmɔgɔya ka o ta ka jamana kow ɲɛnabɔ. Par conséquent. Ka da o de kan. J'estime. Ne b'a jate ko. Qu'il est temps et grand temps. Ko wagati sera wagati ba yɛrɛ de sera. Que la population de Bamako se ressaisit. Ko Bamakokaw ka bɔ u yɛrɛ kalama ko Bamakokaw ka bila u yɛrɛ hili dɔ. Et sache apprécier à sa juste valeur. Ko u ka se kow olu jate minɛ cogo la kow u dɔn cogo la a si la. Les efforts considérables que le parti et le gouvernement ont fait en sa faveur. Baaraba minnu ni o bɛ ka kɛ parti ani gouvernement fɛ ka ɲɛsin Bamakokaw ma. Tiɲɛ don. Vous pourrez manquer quelquefois de beurre. A bɛ se ka kɛ wagati dɔw la beurre bɛ dɛsɛ aw la. Vous pourrez manquer quelquefois de pile. A bɛ se ka kɛ wagati dɔw la fɛnɛ pili bɛ dɛsɛ aw la. Pour vos torches. Aw ka torches la. Vous pourrez manquer quelquefois de lame. A bɛ se ka kɛ yɛrɛ fɛnɛ lamu ko dɛsɛ bɛ se ka aw sɔrɔ. De rasoir. Walima kundilan. Mais j'estime. Nka ne b'a jate ko. Qu'avant même l'indépendance sous le régime colonial. Ko ka kɔn yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ɲɛ tuma min na ni jɔnya tun bɛ sen na. Il arrivait des moments dans les maisons de commerce. Tuma dɔw yɛrɛ la jagoso ninnu kɔnɔna na. Où on pouvait faire le tour de la ville sans trouver certains articles. I tun bɛ se ka dugu yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen munumunu ka taa sɔrɔ minɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen i ma se ka minnu sɔrɔ. Eh bien actuellement. O dun la sisan. Si ces articles que je considère quant à moi comme sans valeur manquent. O minɛn minnu filɛ o ye ne bɛ olu jate ko nafaba tɛ minnu na ten. Eh bien vous avez des gens qui les
lèvent les bras au ciel pour dire abe mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu bɛ u bolo kɔrɔta ka ɲɛsin sankolo ma k'a fɔ ko ça ne va pas, gɛlɛya bɛ yen, il manque tel ou tel article. nin fɛn ni nin fɛn in dɛsɛlen don. Si encore il le disait, pour stimuler les camarades responsables de la SOMIEX, n'u u tun bɛ taa ɲɛ hali bi k'o fɔ walasa ka se ka dɔ fara an taamaɲɔgɔn ɲɛmɔgɔw olu dusu n'u barika kan SOMIEX kɔnɔna ka dɔ fara u galabu kan. si encore il le disait pour attirer leur attention n'u tun b'a fɔla fana walasa ka o ɲɛmɔgɔw hakili sama k'a ɲɛsin sur ces ruptures, ka a ɲɛsin o fɛn ninnu dɛsɛ ma. ce serait là une action constructive. o kun na kɛ kɛwale min bɛ dilanni kɛ. Mais ils le font nka u bɛ a kɛ dans l'intention d'essayer ka kɛ ŋaniya kɔnɔna na k'a lajɛ de discréditer la SOMIEX ka dannaya bɔ SOMIEX kan et de construire autour de cet organisme toutes sortes de légendes. ka sɔrɔ o la ka maanaw ni ziiriw caaman de dilan k'o kɛ ka cakɛda in yɛrɛ koli. Eh bien, je vous dis o de la sa n b'a fɔ aw ye ko que nous avons dépassé ce stade ko an tɛmɛna o wagati kan et que nous ne serons plus tolérés. ko an tɛnana diɲɛ ni o kow ye tuguni Qu'avec l'option que vous avez faite, ka kɛ ni jɔsen ye jɔsen min ni aw yɛrɛ y'o ta qui n'est pas le fait de Modibo, ni le fait du bureau politique national, o dun tɛ Modibo ka kɛlen ye wa o tɛ parti ɲɛmɔgɔyaso fɛnɛ ka kɛlen ye mais votre fait à tous, nka aw bɛɛ lajɛlen de ka kɛlen don qu'il est temps que vous considériez que c'est un devoir impérieux pour vous ko aw k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni ye wagati jɔnjɔn de ye aw bolo de défendre cette option ka nin jɔsen senkɔrɔma tintin et aussi les institutions qui doivent en être la concrétisation. ani lasigida minnu bɛ yen fanga bonda minnu bɛ yen ni olu ka kan ka kɛ a lankɛnɛmayalan ye Et ani d'autre part, fan wɛrɛ fana fɛ je sais qu'on raconte que le socialisme n b'a dɔn k'a fɔ ko socialisme bɛ ka lakali cogo wɛrɛ la sɔrɔ ni fanga forobayali bɛ ka lakali cogo dɔ la quand on est engagé dans le socialisme, ni an kɛlen don ka an cɛsiri fanga ni sɔrɔ forobayali ko la on ne croit pas en Dieu, a bɛ fɔ ko k'i dalen tɛ ala ko la on est mécréant. i tɛ mɔgɔ limaniyalen ye a bɛ fɔ k'a fɔ ko e kɔni dalen t'a la ko ala bɛ yen Et je dis que ce n'est pas vrai. ne b'a fɔ k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ ye Et je soutiens fermement ani ne bɛ senkɔrɔma tintinin kɛ na seko damayira bɛɛ ye qu'un bon musulman, un musulman convaincu, un musulman pratiquant, ko silamɛ ɲuman silamɛ min ni a limaniyalen don n'a bɛ silamɛya dafa a cogo bɛɛ la a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma il est plus que socialiste. o tigi o tɛmɛna mɔgɔ kan mɔgɔ min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ Que nous recommande la religion, diinɛ bɛ mun ɲini an fɛ c'est que lorsque nous mangeons à notre faim, ko ni an bɛ dumuni kɛ ka fa que nous avons le voisin qui meurt de faim, ko an sigiɲɔgɔn bɛ yen kɔngɔ bɛ na ni k'o faga que nous partageons avec lui. ko an k'an ka dumuni tila an n'a ni ɲɔgɔn cɛ Lorsque nous sommes habillés, ni fini donnen don an na lorsque nous sommes bien habillés, ni an kɛlen don ka fini don k'a ɲɛ k'an pari que nous avons le voisin qui meurt de froid, ko an ɲɛ bɛ an mɔgɔ ɲɔgɔn na o bɛ na ni ka sa nɛnɛ bolo que nous acceptions de lui donner un pan de notre boubou. ko an ka sɔn an ka fini fan dɔw bɛ yen ka o ta k'o di a ma Eh bien, c'est ça, awɔ o de don la réalité de la religion musulmane. silamɛya diinɛ o tiɲɛ de ye nin ye Donc, un musulman convaincu, profondément convaincu, silamɛ min ni a limaniyalen don k'a limaniya ka taa se a dan na ne peut être que socialiste. o kɔni tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye fo mɔgɔ min ni a jɛnnen don ni sɔrɔ ni fanga forobayali tagabolo ye Et même être plus que socialiste, car que dit le socialisme? ka da kan a bɛ se ka tɛmɛ hali mɔgɔ kan mɔgɔ min jɛnnen don ni sɔrɔ ni fanga forobayali ye ka da kan sɔrɔ ni fanga forobayali yɛrɛ bɛ mun C'est que chacun puisse vivre à la sueur de son front. o ye nin ye ko bɛɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ ka balo ka kɛ ni i yɛrɛ wɔsiji ye i ka kɛta bɛ min lase i ma Voilà ce que nous voulons. an bɛ min fɛ o de filɛ nin ye Que ceux qui travaillent, mɔgɔ mɔgɔ ni olu bɛ baara kɛ qu'ils soient payés en fonction de ce travail ko u ka sara ka kɛ n'u ka baara kɛlen hakɛ ye et qu'ils soient justement payés en fonction de ce travail afin qu'ils puissent vivre. wa u ka sara fɛnɛ tilennenya n'a ka kɛ ni baara kɛlen ye walasa u ka se ka ɲɛnamaya Voilà ce que nous voulons. an bɛ min fɛ o de filɛ nin ye Pas autre chose. fɛn wɛrɛ tɛ Nous n'encouragerons pas la paresse. an tɛna silabagatɔya jugɔrɔma don don Nous n'encouragerons pas la fainéantise. an tɛna fugariya jugɔrɔma don don Je sais qu'il y a une rumeur qui court qui dit n b'a dɔn ko ŋunuŋunu kuma dɔw bɛ yen minnu bɛ munumunu na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a fɔ ko nous avons certains camarades, quand ils voient des camarades construire, ils leur disent bon, construisez. an taamaɲɔgɔn dɔw bɛ yen ni u ye u taamaɲɔgɔn dɔw ye minnu bɛ ka so jɔ u b'a fɔ u ye ko ayiwa a ye so jɔ Eh bien, nous allons tout nationaliser. a laban an bɛna bɛɛ kɛ faso ta ye yan Je sais qu'il y a d'autres n b'a dɔn ko dɔw fana bɛ yen qui disent à certains camarades, ah, vous êtes en train de faire des champs. dɔw fana bɛ taa fɔ mɔgɔ wɛrɛw fana ma e b'a la ka foro de bin wa Eh bien, nous allons tout nationaliser. an bɛna nin bɛɛ kɛ faso ta ye yan Eh bien, je dirais que ceux-là n'ont rien compris au socialisme. n b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu ma foyi faamuya sɔrɔ ni fanga forobayali tagabolo la
Parce que certains, ka masro dɔw be au lieu de dispenser leur argent, de prodiguer leur argent yani u ka wariw ta ka a don da dɔw olu fɛ dans des soirées dɔnkɛyɔrɔ la tagaw la su fɛ au cours desquelles ils boivent force rasade de whisky et de bière. o dɔnkɛyɔrɔ minnu na u bɛ taa ka taa u fa wisiki ni biɛri la ka fan bɛɛ kɛ dulɔ ye. Certains dɔw be yen qui perdent leur argent à détourner les femmes d'autrui. dɔw yɛrɛ b'u ka wari bɛɛ tiɲɛ ni walemusow olu kunna tiɲɛni ye. Pendant ce temps, vous avez d'autres o waati kelen kɔnɔna na aw bɛ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ qui se serrent la ceinture, minnu bɛ u cɛsiri qui ne mangent que ce dont ils peuvent avoir besoin, u mago bɛ jɔ min na u bɛ o de dun qui règlent leur vie, minnu bɛ u ka ɲɛnamaya bɛrɛ bɛn k'a latilen qui limitent leurs besoins vestimentaires, minnu bɛ dansigi kɛ u magokow la fini dontako la qui suppriment tout ce qui est superflu, fɛn fɛn de bɛ yen ni nafa tɛ u la u bolo u b'o bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen qui économisent minnu bɛ wariw ni nafolomafɛnw mara pour pouvoir se construire des maisons, walisa ka se ka sow jɔ u yɛrɛ ye pour pouvoir créer des champs. walisa ka se ka forow kɛ u yɛrɛ ye. Et alors, si vous avez des écervelés, des fous qui pensent o la ni a ye hakilintankɔrɔ dɔw ka olu sɔrɔ ka fatɔ dɔw sɔrɔ minnu b'a miiri ko que nous allons sanctionner ceux-là qui ont peiné, qui ont souffert, qui ont économisé, ko an bɛna mɔgɔw ɲangi mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu tɔɔrɔla ni olu sɛgɛnna pour se faire une maison, pour se faire un champ qu'ils allons nationaliser. walisa ka se ka so jɔ u yɛrɛ ye walisa ka foro dɔ bin u yɛrɛ ye ko an bɛna ko kana olu bolofɛn dɔ bɔsi u la ko k'o kɛ jamana ta ye. Pour eux qui n'ont rien fait, qui ont croisé les bras olu minnu bɛ yen ni olu ma fosi den kelen kɛ n'u y'u bolo fila kuru k'a don ɲɔgɔn na et qui ont perdu leur temps à boire whisky, bière ou autre chose, olu minnu y'u ka wagatiw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni wisiki ni biɛri min eh bien, c'est d'autres, il faut que c'est d'autres. tiɲɛna fo olu mɔgɔw k'u yɛrɛ bɔ fili la. Ce serait là encourager la paresse. o na kɛ salabagatɔya o senkɔrɔma tintini Et nous ne sommes pas prêts d'encourager la paresse. an labɛnnen tɛ k'a fɔ k'an bɛ salabagatɔya senkɔrɔma tintin Mais ce que nous sanctionnerons aussi, nka an bɛna min fana ɲangi c'est la spéculation. o ye ŋanamu ye ka fɛnw nege minɛ fɛn bɛɛ kɛ k'e kelen ta ye Quelle est-elle dans le domaine de l'habitat? i n'a fɔ a bɛ cogo min na soko siyɔrɔko ta fan fɛ C'est que lorsqu'on a une concession, o ye nin ye k'a fɔ ko n'a kɛra k'a fɔ ko du kelen b'i bolo quand on a une grande famille, qu'on a deux concessions, n'a kɛra k'a fɔ ko i ka gwa ka bon kosɛbɛ k'a fɔ du fila b'i bolo qu'on ne veuille pas se contenter ko an t'a fɛ ko ka an wasa don o la et qu'on se serve de ces relations, ko an ka sɔrɔ o la dɔnbaga sira min bɛ an na ka bɔ o nu ma de ces moyens financiers ka bɔ an ka wari se nu ma pour avoir 3, 4, 5, 6 concessions, walisa ka se ka du saba du naani du wɔɔrɔ ka se ka o sɔrɔ alors qu'il y a d'autres, des familles nombreuses qui sont en location depuis des années, ka taa sɔrɔ gwa dɔw bɛ yen o gwa mɔgɔw ka ca kosɛbɛ a bɛ san caman bɔ fɛnɛ olu bɛ luwanse la et qui n'arrivent pas à abriter leur maison. C'est cela que nous ne voulons pas. olu minnu ni olu dɛsɛlen don ka se ka so sɔrɔ ka don yen an tɛ o de fɛ Eh bien, o de la voilà ce que c'est que notre socialisme. an ka sɔrɔ ani fanga forobayali ye min ye o filɛ nin ye Et je crois que si on est vraiment bon croyant, ani ne bɛ a miiri k'a fɔ n'a sɔrɔ k'a fɔ ko an ye diinɛ o sira taamaba sɛbɛ ye musulman ou catholique, i kɛra silamɛ ye o i kɛra katoliki ye o eh bien, on est non seulement socialiste, an ye sɔrɔ ani fanga forobayali tigilamɔgɔ ye on est plus que socialiste puisqu'on accepte de partager ce que l'on possède avec quelqu'un qui n'y a nul droit. an tɛmɛna sɔrɔ ni fanga forobayali tigilamɔgɔya kan ka da kan an bɛ sɔn fɛn min bɛ an bolo k'o tila ani an mɔgɔɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min ni a se to o ye Et cette mise au point faite, ani nin ɲɛfɔli kɛlen kɔfɛ j'attire l'attention des camarades, n bɛ n taamaɲɔgɔnw hakili sama ka ɲɛsin fɛn min ma surtout des camarades de coopératives de consommation, zan ko an taamaɲɔgɔn minnu ni olu bɛ jɛkulu olu kɔnɔna na sɔrɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ makotigiw kofɔ ni o ye coopérative de consommation ye le succès de notre option socialiste an ye jɔsen min ta n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la o sabatili dans les grands centres dépend essentiellement de ses camarades. dugubaw kɔnɔna na o sabatili gulonnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na an taamaɲɔgɔn ninnu de la Il ne faut pas, an man kan sous le couvert de relations ou d'amitié, teriya sababu la walima jɛɲɔgɔnya sira dɔ sababu la que la gestion de ces coopératives de consommation ko o kulu minnu filɛ o ye ni o bɛ makotigiw kofɔ ni o bɛ sɔrɔ kofɔ o marali
ne soit pas contrôlé. O ka dɛsɛ ka jateminɛ. Le contrôle n'exclut pas la confiance. Sɛgɛsɛgɛli o tɛ danaya bali dɛ. Il faut donc que ces coopératives soient régulièrement contrôlées. Wajibi don o sɔrɔ jɛkulu minnu kofɔlen filɛ o ye, makotigiw ka kulu min kofɔlen filɛ o ye, tuma bɛɛ lajɛlen na a ka kan ka sɛgɛsɛgɛ. À l'improviste quelquefois. Tuma dɔw la fana bala ka kan ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli cun. Et ce sera pour les camarades responsables, pour les camarades qui gèrent. O na kɛ ɲɛmɔgɔw olu bolo, ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ ka marali kɛ. La meilleure garantie contre la tentation. O na kɛ sartu jɛlen ye u bolo walasa ka nege kɛlɛ ka farati kɛlɛ. Et il faudrait également éviter que ces coopératives deviennent des magasins de spéculation. A man kan fana o sɔrɔ jɛkulu minnu filɛ o ye ni o ye coopérative ye ko olu ka kɛ magasin ye, magasin minnu ni karabu ani fɛn bɛɛ nege minɛli bɛ kɛ yɔrɔ min na. Parce qu'on a un frère ou un parent Ka d'a kan an balimakɛ dɔ bɛ yen walima an somɔgɔ dɔ bɛ yen qui se dit commerçant alors qu'il ne l'est pas. Nous connaissons des commerçants. min bɛ a yɛrɛ jate ko ale ye jagokɛla ye ka taa sɔrɔ ale tɛ jagokɛla ye, an dun bɛ jagokɛlaw dɔn. Nous connaissons ceux qui faisaient le commerce depuis 10, 15 ou 20 ans. An bɛ jagokɛlaw dɔn minnu ni olu tun bɛ jago la a bɛ san 10, san 15, san 20 bɔ. Mais depuis que la spéculation a essayé de s'introduire, Nka kabini fɛn bɛɛ nege minɛni o ye a daminɛ dɔrɔn ka don jago la. certains qui faisaient autre chose Mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ fɛn wɛrɛw la. ont abandonné leurs occupations Olu ye u ka baaraw bila pour se transformer en commerçants walasa ka u yɛrɛ yɛlɛmɛ ka kɛ jagokɛlaw ye. et élargir le nombre de ceux qui pratiquent ce commerce. Walasa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ jago la ka dɔ fara olu hakɛ caya kan. Donc, il est temps pour nous O la wagati sera an ta fan fɛ. d'éliminer du secteur du commerce les spéculateurs. Jago bolofaraw kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye fɛn bɛɛ nege minɛbagaw ye minnu b'a fɛ fɛn bɛɛ ka kɛ olu de ta ye ka olu sen bɔ a la. Qui ne sont pas des commerçants, mais qui sont plutôt des voleurs. Olu minnu tɛ jagokɛlaw ye nka zonw de don. Des voleurs qui vivent justement Awa zon minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya tiɲɛna. sur la pénurie que l'on peut constater pour tel ou tel article. Ka a sababu kɛ minɛn dɔ o ntanya sababu ye. Des voleurs qui vivent sur la paresse de certains camarades Zon dɔw minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya taamaɲɔgɔn dɔw ka salabagatɔya kan. qui, au lieu de se déranger pour venir au magasin témoin ou bien à la coopérative de consommation, Olu minnu yani u k'a fɔ ko u bɛ u yɛrɛ dekun k'a fɔ k'u bɛna magasin na min bɛ sɔrɔ jɛkulu ka u kofɔ. préfèrent faire aller dans la maison obscure pour acheter 2 fois plus cher ce qu'ils auraient pu trouver plus facilement dans les magasins témoins et dans les coopératives de consommation. Nga o mɔgɔw olu bɛ a kanu ka taa so dibima kɔnɔna na ka taa u ka sanni feere kɛ yen. Ka taa minɛn san ye min sɔngɔ ka gɛlɛn siɲɛ 2 ka tɛmɛ minɛn kan, minɛn minnu ni olu tun bɛ se ka o sɔrɔ jɛkulu olu kɔnɔna na. Da la da min ni o ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Eh bien, ceux qui font cette pratique, O la mɔgɔ minnu bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛwalew kɛ, qui vendent au fond des maisons, minnu bɛ feere la soju la, ce sont ceux-là qui sont les spéculateurs. olu de ye ŋanamu-ŋanamumɔgɔw ye, olu de ye fɛn bɛɛ nege minɛbaw ye. Ils ne sont pas commerçants. Olu tɛ jagokɛlaw ye. Et contre cela, le parti a déjà pris certaines mesures. O mɔgɔw kama parti ye sariya dɔw ta, a ye tagabolo dɔw ta u kama. Nous les rendrons plus rigoureuses. O tagabolo ninnu an bɛna o kologiriya ka taa fɛ. Parce que pour les jeunes pays qui ont accédé à l'indépendance, Ka da kan jamana minnu ni olu tanga kɛnin don ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. le danger, le grave danger, c'est la spéculation. Faratiba min bɛ yen, kojuguba min bɛ olu ta fan fɛ, o ye ŋanamu-ŋanamu ye, o ye fɛn bɛɛ nege minɛni ye. La spéculation n'a pas de limite. O nege minɛli dan to o la. Il suffit que quelques éléments s'y mettent A dan ye dɔrɔn mɔgɔ dama-damaw olu ka wuli ka don a ko la. pour que la contagion venant, Walasa mɔgɔw ka a kow la sese ɲɔgɔn ma, jogo-jugu don ɲɔgɔn na. que même les responsables au sommet Ko hali ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen fo olu bɛ fɔ tɔn ɲɛmɔgɔya sobaw la. arrivent à succomber. Et alors à ce moment, ce sera la catastrophe. Olu yɛrɛ ka tila ka bin negejugu o kɔrɔ, n'o dun kɛra yɛrɛ kaban sa, o de ye kasara ye. C'est ce qu'il nous faut éviter. An ka kan ka an yɛrɛ tanga o de ma. Donc nous insistons donc auprès des camarades, O la n bɛ sinsin a kan an taamaɲɔgɔnw olu ta fan fɛ. dirigeants des coopératives de consommation, Minnu ye ɲɛmɔgɔw ye sɔrɔ jɛkulu olu kunna min bɛ makotigiw kofɔ. pour qu'ils considèrent que la vocation de ces coopératives, Walasa u k'a dɔn k'a fɔ ko o sɔrɔ jɛkulu ninnu sigili sen kan ka ɲɛsin fɛn min ma. c'est de vendre à ceux qui consomment O de ye makotigi minnu bɛ yen k'olu bɛna fɛn sanni na ka feere kɛ olu ma. et non vendre à ceux qui revendent. Nka man kan ka feere mɔgɔw ma, mɔgɔ
minnu fana bɛ taa ka taa a kɔfili. Le deuxième élément, Fɛn filanan, il faut qu'il y ait une grande coordination entre les coopératives de consommation et la SOMIEX. fo bolodo ɲɔgɔnmaba o ka se ka kɛ SOMIEX ani sɔrɔ kulu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que si la SOMIEX reçoit des marchandises, Ka d'a kan ni SOMIEX ye jagokɛminɛn sɔrɔ, les organismes approvisionnés en priorité, cakɛda minnu bɛ yen ni olu ka kan ka magwɛn fɔlɔfɔlɔ, ce sont les coopératives de consommation. o ye makotigiw olu ka sɔrɔ jɛkuluw ye ni o ye coopérative ye. Voilà donc, camarades, A filɛ nin ye n tamaɲɔgɔn, des coopératives de consommation, sɔrɔ jɛkulu minnu bɛ yen min bɛ makotigiw kofɔ, ce que j'avais à vous dire. min tun bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna. C'est pourquoi j'ai tenu que vous soyez ici ce matin O de kama n y'a kanu aw ka kɛ yan bi sɔgɔmada in na avec les dirigeants de la SOMIEX. ka fara SOMIEX ɲɛmɔgɔw kan. Vous êtes responsables Aw ye ɲɛmɔgɔw de ye, vis-à-vis du parti et vis-à-vis du peuple parti ɲɛkɔrɔ ani jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ, de la bonne gestion de ces coopératives de consommation. k'a sababu kɛ o marali jɛkulu o ko ɲɛnabɔcogo ɲuman ye. Et je voudrais que chacun de vous Ani n bɛ a fɛ aw bɛɛ kelen kelen, puisse s'élever à la conscience de ses responsabilités. i jɔyɔrɔ ye min ye k'i ka baara kɛ ka kɛɲɛ ni o kundama ye. Parce que vous devez comprendre qu'à l'heure actuelle, Ka d'a kan aw ka kan k'a faamuya k'a fɔ an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan, notre pays, la République du Mali, an ka jamana ni o ye Mali jamana ye. est l'objet d'attaques de toutes sortes. Bingani sugu bɛɛ de bɛ ka taa ka ɲɛsin an ka jamana ma. On croit que nous sommes la pomme de terre pourrie dans un sac de pommes de terre. Mɔgɔw bɛ ka a miiri k'a fɔ ko an ye pomme de terre den kelen tɔlen de ye bɔrɛ fa pomme de terre cɛ ma. Parce que l'option que nous avons faite, qui heurte les convictions de certaines grandes puissances, Ka d'a kan an ye jɔsen min ta, o jɔsen min ni o bɛ jamana setigi dɔw fana olu ka jɔsenw kɛlɛ. grandes puissances qui ont le complexe de leur couleur, O jamana setigiba minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu tamakiyalen don u yɛrɛ farikolo couleur ko la. qui ont le complexe de leur puissance, Minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni u tamakiyalen don u ka sebaya ta fan fɛ. ne peuvent pas concevoir qu'un pays sous-développé, Olu tɛ se ka diɲɛ ni a ye ko jamana min ni a ma yiriwa. surtout un pays central, Zan ko jamana min ni o bɛ cɛmancɛ yan fan fɛ. puisse suivre d'autres voies de développement qui ne soient pas la leur. Ko o ka tugun sɔrɔ sira wɛrɛ la min tɛ olu yɛrɛ ka sira ye. Et donc, c'est un défi. O la nin kɔni ye cɛsiriko de ye. Nous affirmons que nous sommes indépendants. An b'a fɔ k'a fɔ ko an kɛlen don k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Nous avons librement fait une option. An ye jɔsen ta kanabila kɔnɔna na. Cette option est attaquée Bin kɛlen don o jɔsen kan. par des agents de l'extérieur qui peuvent trouver des complices Mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ni olu ye kɔkanmɔgɔw ye nka ni u bɛ se fana ka jɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u yɛrɛ la parmi des Maliens. malidenw cɛma. Or, si nous réussissons, K'a sɔrɔ ni an sabatira n'an ye se sɔrɔ, si l'expérience malienne réussit, Mali bɛ ka min kɛ nin n'o sabatira n'o ye ɲɛ sɔrɔ. j'ai la conviction que nous ne serons plus seuls à faire l'option. A jɛlen don ne kɔnɔ k'a fɔ ko an tɛna to an kelenna, an tɛna to jamana kelen ye min ye ni jɔsen ta. Tous les autres États africains, quels qu'ils soient, Farafina jamana tɔw bɛɛ lajɛlen, a jamanaw mana kɛ jamana sugu o sugu ye, seront obligés de passer par là olu n'a tɛmɛ anw ta in ɲɔgɔnna fana fɛ. s'ils veulent éviter à leur pays N'a sɔrɔ u bɛ a fɛ k'u ka jamana tanga, k'u ka jamana kisi, les subversions, les révolutions, les coups d'État kuruka seerew ani jama ka wuliliw fo kana se kafo jasow ma ni o ye coup d'état ye. que les États africains sont en train de connaître à l'heure actuelle. Farafin jamanaw bɛ ka min dɔn an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan u bɛ ka min ye u ɲɛ na sisan. Parce qu'un peuple qui a faim, Ka d'a kan jamana kɔnɔden minnu ni kɔngɔ b'u la, un peuple qui vit dans la misère jamana kɔnɔden minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya kɔli kɔnɔna na, sɛgɛn kɔnɔna na, et qui constate que ceux u k'a kɔlɔsi k'a fɔ ko minnu bɛ yen qui ont la charge de le conduire ni olu ka kan ko ka olu ɲɛminɛ vers le bonheur, vers la prospérité, ka ɲɛsin hɛrɛ ani yiriwali ma, n'ont aucun souci de sa misère, ko o ɲɛmɔgɔ ninnu olu tɛ ka jɔrɔ olu ka kɔli n'u ka sɛgɛnw na, ne souffrent pas de sa misère ko o ɲɛmɔgɔw tɛ ka tɔɔrɔ o kɔlibagatɔ ninnu ka dɛsɛ la, et vivent dans une opulence insultante. ko wa u bɛ ka ɲɛnamaya banaya kɔnɔna na, banaya min yɛrɛ ni o bɛ kɛ sababu ye ka na ni jɔnmaya ye dɛsɛbagatɔw yɔrɔ. Ces peuples-là, quelle que soit la mise en place des forces de sécurité, O jamana kɔnɔden minnu filɛw ye lakana tigilamɔgɔw mana sigi sen kan cogo cogo la ka ɲɛsin olu ma. quels que soient les moyens de répression dont on pourra faire usage, Lajabali fɛnw mana kɛ cogo cogo ye ni o bɛ se ka taa k'o ɲɛsin o jamana kɔnɔdenw ma. ces peuples-là O jamana kɔnɔden ninnu sera obligé de se soulever. a na kɛ u ma wajibi ye u ka wuli o fanga o kama. C'est ce que l'Afrique va connaître. Farafina bɛna o de dɔn. C'est ce que les États africains vont connaître. Farafina jamanaw bɛna o de dɔn. S'ils n'essayent pas de corriger
changer leur méthode de développement économique. Numa alaja ka yelemali don u ka yiriwali la sɔrɔ ko nasira fɛ. Il faut que si nous devons être dans la misère, si nous devons souffrir, wajibi don ni an ka kan ka kɛ kɔli kɔnɔna na ni an ka kan ka kɛ tɔɔrɔ kɔnɔna na. que nous souffrions tous ensemble. Ko fo an bɛɛ de ka tɔɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. S'il doit y avoir la gêne, que la gêne soit pour tout le monde. Ni an bɛ kamana guan kɔnɔna na fo bɛɛ lajɛlen de ka kɛ kamana guan kɔnɔna na. Mais il ne faut pas que la gêne soit pour une majorité. Nga a man kan kamana guan u ka kɛ jama fanba ta ye. Et que l'opulence soit pour une minorité. Wa ko banaya u ka kɛ jamakulu fitinin dɔ de ta ye. Or, c'est pour éviter cela. O de kama walisa ka an ma tanga o ma k'an kisi o ma. Que nous avons fait clairement notre option. An ye an ka jɔsen de kɛ k'a jɛya. Certes, Tiɲɛ don. elle n'est pas parfaite. A dafalen tɛ. Parce que ce n'est pas du jour au lendemain Kama sɔrɔ don n'a dugusajɛ ko tɛ. que nous pourrons détruire chez ceux qui étaient les catégories les plus privilégiées. Ko an bɛna tiɲɛni kɛ k'a ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu kun jatelen bɛ k'a fɔ ko olu de ye tengamɔgɔw ye k'a fɔ ko olu ye mɔgɔw ye fiɲɛbɔdaba kun bɛ minnu ye. Chez les fonctionnaires, chez les commerçants, chez certains artisans, jagokɛlaw olu ta fan fɛ forobabaarakɛlaw olu ta fan fɛ bolabaarakɛla dɔw ta fan fɛ. que nous pourrons détruire le complexe de la vie facile. K'a fɔ ko an bɛna tiɲɛni de kɛ ka a ɲɛsin hukumu ma hukumu min bɛ tali kɛ ɲɛnamaya kɛli la makama kɔnɔ. Que nous pourrons détruire le complexe de la jouissance. Ko an bɛna ko ka tiɲɛni kɛ ka a ɲɛsin sigasiga ma sigasiga min bɛ tali kɛ ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman ma. Que nous pourrons détruire le complexe de la spéculation. Ko an bɛna ten dɔrɔn don n'a dugusajɛ min ye fɛnw olu nege minɛni ye dɔrɔn k'an bɛna o ko ban ten. Mais nous y arriverons. Nga an na se. Si vous qui avez la charge des coopératives de consommation de la SOMIEC, aw minnu bɛ yen k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ mara ko fɔ SOMIEX kɔnɔna na o ɲɛmɔgɔya bɛ aw minnu bolo. si vous réalisez vos responsabilités Ni aw sera ka aw jɔyɔrɔ fa. et si vous savez y faire face. Wa ni aw sera aw jɔyɔrɔ fana o baara kɛcogo la. Et donc il faut que nous réussissions. Wajibi dɔ dun fo a ka ɲɛ an bolo. Notre succès, je l'ai déjà dit en maintes circonstances et je le répète, An ka sabatili an kɛli ka se sɔrɔ n delila ka o fɔ ko caman o senfɛ wa n bɛ tila ka segin a kan. c'est ma conviction profonde, c'est celle de tout le bureau politique national. Nin ye ne yɛrɛ kɔni limaniyalen bɛ fɛn min kan parti ɲɛmɔgɔso yɛrɛ fana limaniyalen bɛ fɛn min kan o de ye nin ye. C'est la conviction de tous les responsables conscients Wa nin fana ye fɛn ye fɛn min fana ni ɲɛmɔgɔ minnu bɛ u yɛrɛ kalama olu bɛɛ lajɛlen jɛnnen don ni min ye. qui ont pu visiter certains États africains. Olu minnu sera ka taa farafin jamana dɔw kan ka taa yen lajɛ. Notre succès, ce ne sera pas seulement le succès de la République du Mali. An ka sabatili an ka se sɔrɔli o tɛna kɛ Mali ka se sɔrɔli dɔrɔn ye. Notre succès, ce sera le succès de toute l'Afrique. An ka se sɔrɔli o na kɛ farafina bɛɛ lajɛlen de ka se sɔrɔli ye. Or, vous savez, K'a sɔrɔ aw b'a dɔn en quel mépris tɛgɛnsoyali jumɛn de la on tient l'Afrique. farafina bɛ ka minɛ cogo min na. Vous savez en quel mépris Aw bɛ a dɔn tɛgɛsoyali min na on tient les idées émises par l'Afrique. farafina hakilinaw minnu fɔra olu bɛ kunbɛn cogo min na. Vous savez en quel mépris Aw b'a dɔn tɛgɛsoyali min na on tient les initiatives africaines. kunbɛnni bɛ kɛ cogo min na k'a ɲɛsin farafina ka ŋaniyaw ma. De sorte que notre dignité d'Africain Ka d'a kan min ye an ka farafindenya hɔrɔnya ye nous commande de réussir, o bɛ a wajibiya an kan de ko an ka se sɔrɔ k'an ka sabati. nous commande de lever le défi de dire O b'a wajibiya an ka an ka baarakɛta ye min ye an k'o kɛ k'a fɔ ko que sans bombe atomique, ko hali ka taa sɔrɔ ko bombe atomique tɛ an bolo, sans avions à réaction, ka taa sɔrɔ hali kɛlɛkɛ pankurunbaw t'an bolo. l'Afrique est riche en idées, Farafina fɛntigiyalen don ni hakilina ɲumanw ye. idées qui peuvent s'imposer à ceux Hakilina minnu ni o bɛ kɛ wajibi ye mɔgɔw ma minnu qui ont de puissants moyens matériels. minnu ni seba bɛ u ye minɛnko nasira fɛ. Mais pour cela, il faudrait que nous puissions nous-mêmes faire notre examen de conscience. Nga walisa o ka se ka kɛ fo an ka se ka an yɛrɛ dusukun sɛgɛsɛgɛ an ka an yɛrɛ kun yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ. Que nous puissions aider le parti à détruire en nous Ko an ka parti dɛmɛ fɛn de bɛ an kɔnɔ ce goût de la spéculation, ni o ye negekow ye fɛnw olu nɔfɛ ka se ka o negekow bɛɛ jɔsi ka bɔ an kɔnɔ. cet esprit d'accaparement qui fait qu'on accepte les combines. O hakilina minnu bɛ yen ni o bɛ binganiw kofɔ o bingani min bɛ a to fɛnɛ an ka sɔn siraw ma sira minnu ni olu ye karabu siraw ye ka ɲɛnamaya nɔgɔya an yɛrɛ kun ni dɔrɔn ma. Avec tel ou tel pour avoir Nin karisa ani nin karisa fɛ walisa 100 000 ou 200 000 ou 300 000. walisa ka 20,000 40,000 walima 60,000. Que sont 200 000, 300 000, 500 000, même 1 million? 20,000 40,000 60,000 hali kɛwulu kelen ni o ye miliyɔn kelen ye o ye mun ye Dans la vie d'un homme, mɔgɔ kelen ka ɲɛnamaya la. à plus forte raison dans la vie d'un peuple. Zan ko jamana kɔnɔdenw ka ɲɛnamaya la. Donc il faudrait que nous puissions avoir les mains nettes, Fo an ka se de ka kow tiɲɛ ye min ye an k'u dɔn. avec la certitude qu'on ne puisse pas nous reprocher Ani a ka jɛya an ma k'a fɔ ko an tɛ se ka jalaki que tel ou tel jour, ko nin don
don walima nin don fana. Tu as pris ceci, tu as pris cela. Iye nin ta, iye nin dun. Voilà, camarades, des coopératives de consommation. Ce que j'avais à vous dire. Et quant aux camarades de la SOMIEX, leur responsabilité est encore plus grande dans le succès de notre option. Puisque la SOMIEX, c'est le pivot de notre économie. Tout repose sur la SOMIEX. La SOMIEX croule, c'est l'option qui croule, c'est toute l'équipe qui croule, c'est nous tous qui croulons. Mais si la SOMIEX tient, si nous aidons la soutenir, si nous l'aidons, si nous ne la discréditons pas à plaisir, si nous lui signalons avec un esprit de franche camaraderie ses erreurs, ses lacunes, eh bien, si elle se renforce, ce sera le succès de notre option. Je convie donc les camarades à comprendre ainsi leur mission vis-à-vis de la SOMIEX. Quant à ceux qui sont à l'intérieur de la SOMIEX, qui ont été recrutés selon les besoins, qui ont pu autrefois travailler dans le secteur privé étranger, nous savons que dans ce secteur privé étranger, il y a des habitudes que certains d'entre vous ont prises. Il y a des habitudes qui existent et qui existent encore, hélas, dans ces sociétés privées. Si ces habitudes peuvent se justifier, pouvaient se justifier autrefois parce qu'il s'agissait d'organismes qui étaient des excroissances sur notre économie. Si c'était des organismes qui suçaient le sang de notre économie, eh bien, vous devez abandonner ces habitudes et faire en sorte qu'au sein de la SOMIEX, vous puissiez être des agents intègres, n'ayant d'autres soucis que le souci de la prospérité de cette société, à laquelle est intimement lié le sort de notre option et le destin de notre pays. Et j'insiste là-dessus, camarades, parce que je vous le dis, la plaie des jeunes pays, c'est le goût de l'accaparement, le goût de l'enrichissement. Si on se laisse gagner par ce goût, inévitablement on faillira. Il faut savoir dire non. Lorsque ce non permet de vous garder intact, votre dignité, et lorsque ce non vous permet d'être d'accord avec votre conscience, d'homme intègre, et avec votre conscience de bon militant. Mais si vous vous laissez aller à la soif de l'argent, si vous vous laissez aller à la spéculation, vous pourrez le faire pendant quelques mois, peut-être pendant un an, mais tôt ou tard ce sera su. Et alors avec les nouvelles dispositions prises par le parti, ce serait pour vous, eh bien, la destruction de toute possibilité de pouvoir mener une nouvelle vie en République du Mali. Quelles sont ces décisions du bureau politique national? C'est que
tout agent o ye nin ye k'a fɔ ko baarakɛla fɛn o fɛn du gouvernement ou d'une société ou entreprise nationale i kɛra gouvernement baarakɛla ye o i kɛra société dɔ baarakɛla ye o walima faso ka cakɛda dɔ baarakɛla qui aura été convaincu de malversation ko i nana minɛ yuruku la karabu la d'abord ira en prison fɔlɔ i bɛ taa kaso la et ensuite o kɔfɛ tout ce qu'il a comme bien fɛn o fɛn de bɛ i bolo sa bolofɛn na même si c'était des biens qu'il avait acquis autrefois hali n'a sɔrɔ ko bolofɛnw de don ko i kun ye minnu sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ la seront confisqués o bolofɛnw olu bɛ bɔsi i la u bɛ kumaniya i ma et deviendront biens publics o na kɛ faso ta ye et d'autre part jusqu'à sa mort ani fan dɔ wɛrɛ fɛnɛ fɛ fo ka taa se a ka saya ma cet agent o baarakɛla o ne pourra plus être employé ni dans notre administration o tɛ se ka baara kɛ tuguni an ka forobaca kɔnɔna na ni dans aucune de nos sociétés. wa o tɛ se ka baara kɛ an ka société si fana kɔnɔna na Or, la plupart d'entre vous, vous avez fondé des familles. k'a sɔrɔ aw dun fanba aw ye denbayatigiw de ye Vous avez femmes et enfants. musow bɛ aw bolo denw bɛ aw bolo Vous devez donc penser aw ka kan o la ka miiri au sort que vous leur créez aw bɛna kungo minnu lase olu ma si vous vous laissez aller à la tentation. ni a ye aw yɛrɛ to nɛgɛnin bolo J'ai tenu à rappeler ces principes n ye a kanu ka aw hakili lajigi nin tagabolow la qui sont immuables et que nous mettrons en application yɛlɛmɛ cogo tɛ minnu na an bɛna minnu waleya parce que sans cela, il ne sera pas possible ka daa kan ni o tɛ cogo si la a tɛna na se d'aller de l'avant, a tɛna na se ka kɛ ko an ka taa ɲɛ de réussir notre mission, ka an ka jɔsen sabati an bolo non seulement pour nous-mêmes, mais aussi pour l'Afrique. k'a ɲɛsin an yɛrɛ ma o dɔrɔn tɛ ani k'a ɲɛsin farafina fɛnɛ ma Et pour terminer, camarades, walisa k'a kuncɛ taamaɲɔgɔnw faire confiance à la République du Mali. a ye dannaya kɛ mali jamana la De faire confiance à la République du Mali parce que les heures difficiles que nous avons connues et que nous avons pu surmonter ka dannaya kɛ mali jamana la ka sababu kɛ wagati gwɛlɛn minnu ni an ye o dɔn wagati gwɛlɛn minnu ni an tɛmɛna olu la très peu de pays auraient pu le faire. o jamana ka dɔgɔn min tun na se ka an ta ye ɲɔgɔnna kɛ Et si ani ni Dieu continue à nous accorder son assistance ni ala tora an fɛ ka an dɛmɛ dans 1 an, san kelen kɔnɔna na dans 2 ans, san 2 kɔnɔna na au grand maximum, a cayalenba eh bien, la République du Mali mali jamana pourra se suffire à elle-même o na se ka a yɛrɛkun wasa pour l'essentiel de tous les articles de consommation ka a ɲɛsin adamadenw mako bɛ jɔ fɛn o fɛn na ɲɛnamaya kɔnɔna na et nous n'aurons à importer que le matériel d'équipement. an mako tɛna na jɔ fɛn wɛrɛ la tuguni fo ni a kɛra minɛnw ye minɛn minnu ye minɛnbaw ye Mais nga pour cela, ka ɲɛsin o de ma il faut donc que chacun de vous se considère désormais ko fo an bɛɛ yɛrɛkun ka an kelen kelenna jate don nataw kɔnɔna na comme un soldat i n'a fɔ sɔrdasi kelen de la lutte pour le renforcement de notre option. sɔrdasi min ni o bɛ kɛlɛ kɛ walasa an ka jɔsen bɛ se ka dili don ka a kolo gɛlɛya cogo min na Pour la défense de notre option walasa an ye jɔsen min ta o bɛ se ka matanga o bɛ se ka makangan cogo min na et de n'accepter aucune complaisance. ani an kana na sɔn namara ko si ma Il peut se faire que vous ayez des camarades a bɛ se ka kɛ ko aw taamaɲɔgɔn dɔw bɛ yen qui ne peuvent pas comprendre certaines décisions minnu ni olu tɛ se ka ko latigɛlen dɔw faamu ou qui peuvent, dans un moment de défaillance, walima fili wagati dɔ kɔnɔna na se laisser aller à des écarts de langage. u bɛ se ka kuma faratilen dɔw fɔ Je ne les condamne pas ne tɛ olu ɲangi parce que la défaillance, kama sɔrɔ fili tout le monde la connaît. bɛɛ lajɛlen b'o dɔn Il n'y a pas d'homme qui, dans son existence, n'ait pas connu des moments de découragement, o mɔgɔ tɛ yen ɲɛnamaya kɔnɔna na ko min ma deli ka fari faga wagatinin dɔ kɔnɔna na des moments de défaillance. ko min ma deli ka fili wagatinin dɔ kɔnɔna na Mais la différence entre les hommes, nka danfara min bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ c'est lorsqu'on a connu un moment de défaillance, c'est de pouvoir la surmonter. o ye nin ye k'a fɔ ko ni an nana ka na fili wagati kɔnɔna na o ye ka segin i kɔ ka bɔ o fili kɔnɔna na ka taa ɲɛ Vous avez d'autres qui ne peuvent pas la surmonter. dɔw bɛ yen olu tɛ se ka bɔ fili kɔnɔ Ceux-là, nous devons les aider o mɔgɔw an k'an ka olu dɛmɛ par nos conseils, ni an ka ladilikanw ye par nos directives. ni an ka kuntilennaw ye Ce ne sont pas souvent de mauvais militants, tuma dɔw la an tɛ tɔnden juguw ye mais ce sont souvent plutôt des gens nka tuma caman na a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye ou qui n'ont pas compris lala minnu ni olu m'a faamu ou qui n'ont pas la volonté nécessaire pour surmonter les moments de défaillance. walima ŋaniya jɔnjɔn tɛ u kɔnɔ walasa u ka fili wagatiw ka tɛmɛ o kan Que tout humain
reconnaître. Flemini Adamadum Beklengelen Beseka ou Ke. Voilà donc, camarades, Aflani ou la Ntamanyon. coopératives de consommation et dirigeants de la SOMIEX. Kulu Munu Rebeni Oube Mogo Makonya Lukofa, et coopérative Fokana Somex Yamogoma. Ce que j'avais à vous dire avec le grand espoir Ntuma Feka Mifo Auyana Ka Jigia Baton Kono. que ces paroles demeureront gravées en votre esprit et auront un écho en votre âme. Koni kuma nunu olu maralena to au haklila wa anato fene au dusukuna. Pour que la SOMIEX Walsa Somexi. devienne, se renforce de jour en jour. Walsa doka seka fara ale kologolali kan dongodu. Et pour que notre option se consolide. Walsa anga josen o kaseka bamba. Afin qu'elle puisse servir d'exemple aux autres États africains. Walsa kaseka kenya jiralanye kanya sin frafin jamana touma. Fidélité à l'option socialiste du Mali. Katlinia keka anyasien josema josemimbe soroni fanga furubali kofo Mali jamana kono. Tel fut le thème également développé par le chef de l'État à l'occasion de l'inauguration de l'exposition sur l'édification économique de la République populaire de Chine. Inauguration à l'occasion de laquelle étaient conviés les membres de la direction nationale du parti, du gouvernement, de l'Assemblée nationale avec à leur tête les camarades Jean-Marie Koné, ministre d'État chargé du plan et de la coordination, des affaires économiques et financières, et Mahaman Alassane Aïdara. Répondant à l'allocution de bienvenue du président de la Commission chinoise pour le développement du commerce international, le camarade Modibo Keïta a notamment affirmé la voie suivie par le peuple chinois, qui fut une voie de lutte, de sacrifice, car des centaines et des centaines des meilleurs de la jeunesse chinoise sont tombés pour que le peuple chinois soit libre et aussi pour qu'il puisse atteindre le niveau de développement économique que nous connaissons tous. Camarades, pour nous Maliens, qui avons acquis notre indépendance, presque dans la facilité, l'exemple du peuple chinois doit être pour nous le phare sur lequel notre regard doit demeurer fixé dans les épreuves difficiles que nous aurons à connaître, dans la réalisation de l'option de construction socialiste économique que nous avons faite. C'est-à-dire donc que si nous voulons nous aussi réussir, si nous voulons dans quelques années montrer au peuple du Mali les victoires que nous aurons remportées dans le domaine de notre développement économique, si nous voulons demain présenter à notre peuple à l'occasion d'expositions soit nationale ou régionale, le bilan de notre plan quinquennal
il faudrait que nous soyons animés, je ne dis pas au même niveau, mais dans une certaine mesure que nous soyons animés du même esprit de sacrifice et de combat. Wajibi don fo hakilna de ka kɛ an na hakilina min bɛ tali kɛ yɛrɛ dili ani kɛlɛ la hali n'a sɔrɔ o kundama o ni Chine ta kundama ma kɛ kelen ye. Qui ont dominé la vie du peuple chinois. Ni o de kɛra sababu ye Chine jamana kɔnɔdenw ka ɲɛnamaya ka o lamaga. Camarades, Tamaɲɔgɔn, je ne trahirai pas votre mission ne tɛna janfa kɛ ka ɲɛsin aw ka baara ma. en affirmant à nos amis chinois K'a fɔ n teri Chine jamana kɔnɔdenw ye qu'ils avaient certes la possibilité ko siga tɛ a la se bɛ aw ye cogo bɛ aw bolo d'exposer ici des réalisations de leur économie ka fɛsɛfɛsɛli kɛ yan ka jirali kɛ yan aw ka sɔrɔ ye fɛn min lase aw ma. qui pouvaient ne pas être comprises par un peuple sous-développé. A bɛ se ka kɛ ko o kun tɛ se ka faamuya jamakulu fɛ jamakulu min ma yiriwa. Mais le peuple chinois a tenu Nga Chine jamana kɔnɔdenw olu jɔlen tora u cɛsirilen tora u banbannen tora à exposer ici dans cette enceinte ka jirali kɛ nin dukɛnɛ in na yan. des réalisations qui pourront être comprises par le peuple malien, un peuple sous-développé, Minnu ni olu bɛ se ka faamuya Mali jamana kɔnɔdenw fɛ jamana kɔnɔden minnu ni olu ma yiriwa. et qui pourront dans une certaine mesure l'inspirer Wa cogo wɛrɛ fɛnɛ na olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka ninakili dans sa politique de développement économique. a ka politiki sira fɛ min bɛ tali kɛ sɔrɔ la yiriwali la. Cela O min filɛ yen se comprend o bɛ faamu parce que le peuple chinois, lui aussi, ka da kan Chine jamana kɔnɔdenw fana a connu et a souffert pendant longtemps olu fana ye tɔɔrɔ sɔrɔ u degunna wagati jan kɔnɔ de la domination étrangère. k'a sababu kɛ jɔnya ye. Comme nous, peuples africains, I n'a fɔ anw farafinna jamana kɔnɔdenw nous avons également pendant des décades san caman kɔnɔna na souffert de l'obscurantisme, an tɔɔrɔla k'a sababu kɛ kunfinya ye de la domination coloniale. min ni o bɔra jɔnya tigilamɔgɔw yɔrɔ. Se comprennent mieux Ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɛ ceux qui ont eu à vivre la même vie. mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamuya ka ɲɛ minnu ɲɛnamayara ɲɛnamaya cogo kelen na ɲɔgɔn fɛ. C'est pour cela que le peuple chinois, le gouvernement chinois, O de kama Chine jamana kɔnɔdenw Chine fanga n'o ye gouvernement ye a donné à cette exposition le contenu que vous aurez l'occasion d'apprécier. a ye hakilina de di ni minɛn ninnu yɛrɛkɛli ma hakilina minnu ni aw bɛna o cogoyaw bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Et en votre nom, ani aw tɔgɔ la au nom de tout le peuple de la République du Mali, Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ tɔgɔ la je tiens à remercier très sincèrement n ye a kanu ka foli lase sɛbɛ la le peuple et le gouvernement chinois Chine jamana kɔnɔdenw ani u ka fanga k'u fo pour l'offre qu'ils viennent de nous faire. k'a sababu kɛ u bɔra ka bonya min kɛ an ye Non seulement de cet immense hangar, k'a sababu kɛ nin gwa belebele in dili ye mais aussi des 53 articles que nous aurons l'occasion d'apprécier ani minɛn 53 min fana ni an bɛna olu cɛɲaw n'u cogoyaw tɔw dɔn et qui pourront être directement insérés o min ni yɔrɔnin kelen o bɛ se ka don dans le circuit de notre développement économique. an ka yiriwali fɛrɛ kɔnɔna na sɔrɔko ta fan fɛ. C'est donc vous dire, A kɔrɔ ye nin ye k'a fɔ aw ye ko camarades chinois, an taamaɲɔgɔn Chine jamana kɔnɔdenw que nous savons apprécier ko an bɛ se nin ko bonya dɔncogo la déjà les réalisations baara minnu kɛra kaban faites en République du Mali grâce à votre coopération, ni olu kɛra Mali jamana kan aw ka dafaɲɔgɔnya kosɔn réalisations qui sont au niveau de nos possibilités et qui permettront peut-être dans quelques mois baara minnu ni olu bɛ tɛmɛ an seko damayira kan nka la kalo dama kɔnɔna na de faire en sorte que la République du Mali cogo na kɛ walisa Mali jamana fana n'aura plus à importer ni sucre ni thé. o tɛna na se tugun ka fɔ k'a bɛ sukaro ani te dɔɔni ka bɔ jamana kɔ kan ka don ni a ye jamana kɔnɔ. Le vœu que nous formulons, An bɛ min laɲini bi c'est que la coopération o ye nin ye ko dafaɲɔgɔnya instaurée entre la République populaire de Chine et la République du Mali ni o nana kana sigi Chine jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ puisse se renforcer de jour en jour o dafaɲɔgɔnya o ka barika bonya o ka kolo gɛlɛya o ka banban don o don ka taa fɛ dans l'intérêt de nos deux peuples min bɛ kɛ nafa ye k'a lase
jamana fila nunu denw ma. Et aussi Ani fana qu'apparaisse enfin le jour ani dugu ka jɛ sa qui permettra à la Chine populaire min bɛ kɛ sababu ye Chine jamana ma de jouer dans le concert des nations u ka u jɔyɔrɔ fa diɲɛ jamanabaw ka kɛnɛ kan le rôle qui lui revient jɔyɔrɔ min ye a ta ye de par l'importance de sa population k'a sababu kɛ a ka jamana kɔnɔdenw caya ye et aussi du dynamisme qui anime son peuple. ani kun kɛnɛya min yɛrɛ fɛnɛ bɛ u ka jamana kɔnɔdenw na galabu min bɛ u ka jamana kɔnɔdenw na. Signalons enfin que les membres du corps diplomatique et des milliers de militants assistés à cette manifestation. Ni jɔyɔrɔ tɛ Somieksi fana na aw n'o dɔn nka ne kɔni dalen bɛ min na bi fɛn dɔ bɛ i b'a san Bamako yan bi 40 n'i taara Mopti bi i b'a sɔrɔ a kɛlen bɛ 80 ye n'i taara se Kidali i bɛ taa sɔrɔ 120 don fɛn dɔ bɛ yen i b'a san Kayi 600 nka n'i nana Bamako yan i b'a sɔrɔ 200 la wa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen o ni a fɛn don tulu tanna bi i t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la Mali fan dɔw fɛ nka n'i nana Bamako yan i bɛ tanna sɔrɔ yɔrɔ dɔw fana na bi sogo 30 la sogo 40 sogo 60 nunu bɛɛ ye fɛn ye bi fɛn minnu ni a sɔrɔli kɛlen bɛ ka taa bali ba naani ye nka a mana bɔ dawu da fɛ Somieksi ko kɔni an dalen bɛ a la k'a fɔ ko a ye mako ba ɲɛ Chine jamana fɛnɛ a ye an dɛmɛ dɛ Chine jamana kɔnɔ mɔgɔw tora an fɛ an n'u ye baara caman fɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka tiɲɛna a kɛra baara ye bi taa an b'a bila yan ka jamu in lase aw ma baara bo ko jagokɛla don a bɛ Bamako yan suguba la an b'a fɔ k'a walima dɔn dan tɛ foli min na Dawuda Tegete doyen an b'a fɔ bada foli o bɛ d'a ma bi taa an b'a jɔ nin yɔrɔ la yan kuma